Bi tarata ye janvier kalo tile 7 san 2025 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi kunu tɛnɛ janvier kalo tile 6 san 2025 an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye général des armées Assimi Goïta ye a ye an ka faba tutigɛbaw ni ka olu bisimila laadala foli min ni a bɛ kɛ a yɔrɔ la san o san o laadala foli kɔnɔna la sa Bamakɔ tutigɛbaw ka taga se an ka diinɛ tigilamaw olu ma ni o ye alisilamɛ diinɛ tigilamaw ye ka taa se chrétiens olu ma catholiques ale ni protestants olu tun bɛ yen nɔ ka taga se finti gansan ma olu ma u ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛma ale yɔrɔ la ka duwawu don kɛ ka basigi bɛn ani kelenya o bɛ se ka na an ka jamana ale kɔnɔna la cogoya min na a kɛnɛ kan fɛn min ye gouvernement mɔgɔw fɛnɛ tun bɛ yen nɔ ministre ɲɛma ka taga se CNT ɲɛma ale ma o ni a ɲɔgɔnna caman aw ni an ka jɛ ka an ka jamana ɲɛma ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. N bɔra CEDEAO la dɛ CEDEAO ko n ma deli ka n da maga la parce que ne bolo CEDEAO ko banna o tun tɛ n t'a kuma yɛrɛ kɛ donc ni mun ma da la o ka da la an bɔra CEDEAO la CEDEAO filɛ nin ye an kunna bɔ CEDEAO a mɛnna an bɛ ko bi Mali kan a na sera ma ni ko ministre des finances n ka k'i labɛn n ka embargo la n ka lajɛ sɔrɔ Mali sɔrɔ a bɛ se degun jumɛn bɛ se ka na an bɔra embargo la ka ministre des affaires étrangères n ka lajɛ diplomatie degun jumɛn bɛ se ka na n ka gafe labɛn an bɛ se ka bɔ a la cogo min na a tɛ kɛ degun an u y'a baara bɛɛ kɛ mais mɔgɔ n'an deli k'an ka sabali an kun labɛnna boli kama mɛnna CEDEAO filɛ bi bi in na CEDEAO ani jatigɛ wale mɔgɔ bɛɛ kelen furancɛ t'u ɲɔgɔn cɛ n b'aw ɲɛfɔ a b'a faamuya CEDEAO ni jatigɛ wale mɔgɔ bɛɛ kelen jatigɛ wale mɔgɔ min kɛ o bɛna bi dugu kan o b'a datugu dugu dɔ la o b'a fɔ ko embargo cɛ tɛ bɔ muso tɛ bɔ dumuni tɛ don foyi tɛ bɔ fura tɛ don taji tɛ don u bɛ se ka jamana dugu bila kɔnɔ kalo 6 kalo 3 n'est-ce pas CEDEAO mun kɛ embargo a Niger lajɛ hali fura a kun tɛ don kuma tɛ dumuni ma an ye kalo 7 de kala kalo 7 Niger ta la an kɔrɔ hali tulu dumuni foyi tɛ don hali jugu jatigɛ wale hali kɛlɛ ni jugu min bɛ dumuni d'a ma a plus forte raison population danfara jumɛn b'u ni jatigɛ wale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ foli bila ministre la ka foli bila justice la parce que a kun tɛ se ka bila mɔgɔ kun na ko n'i ye tubabu ko n'a ye suɲɛ k'i bɛ se ka datugu minnu ma sɔn an ta ma u ma sɔn ka wari sara anw kɛ wo la an y'o de fɔ jamana jamana fɛn dɔ bɛ makarito la dɛ i na tala makarita jamana ka nafa sɔrɔ sira anw de fɔ i na tala makarita la i na tala makarita la an tɛ Maliyɛn t'o la kuma bɛ jamana wɛrɛ mɔgɔ ma sisan minɛn sugu bɛɛ b'an bolo mais a ma ban dɛ a ma ban mais Ala barika la jamanadenw ka muɲu n'u ka sabali la walasa ka sɔrɔ ka minɛn dɔw san sanfɛ minɛnw o bɛ yen duguma minɛnw bɛ yen minɛn caman bolo fɔlɔ o y'a to sisan n'i ka jateminɛ fɔlɔ jugu kunna bi an kan i bɛ jugu ye u b'a fɔ k'u b'a fara fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 fo bɛna mɔgɔ 100 sɔrɔ o mɔgɔ 100 u bɛna bin k'anw kan i b'a fɔ filimu parce que i b'a kun daminɛtɔ ye fo ka laban ye fo tɛ se ka kɛ u bɛna bin mɔgɔw kan u bɛ segin u bɛ taa cogo min u diya mais sisan o banna pewu depuis a b'a ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ wuli aw kama. Kasin kana an ka kunnafoniso ale kɔnɔna la an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état major général des armées ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ko an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye bingani wale ni ka o torin ka bɔ o dagayɔrɔ o la ɲɔrɔn du Sahel kaw olu fɛ yen nɔ a kɛra kunu janvier kalo tile 6 san 2025 a kɛra su nɛgɛ kaɲa 22 o wagati kalo gɛlɛn diinɛ tigilama nu yɛrɛ kɔni sera ka don dugu ale kɔnɔna la ala ni dugulama dɔw yɛrɛ kɔni ka bolo di ɲɔgɔnmaya ka ɲɛsin ni maa nunu olu ma an ka fintigila
fintigilakaw kɔni ka baara ɲɛdɔn ale fɛ u sera ka garanda karogɛlɛn dinɛ tigilama 30 la ni ka olu bɔnɛ u ni na o kɔnɔna la sa u ka kɛlɛkɛmina no o ye AK-47 19 ye u ye o minɛ u la ka tila tuguni ka u ka maramafɛn ni o ye marifa n'an ko ma ko mitrailleuse o 3 o minɛna u la ka taa se PKM ma ale ni fɛn min ye lance-roquette o kelen ye o kɔni fɛnɛ minɛna karogɛlɛn dinɛ tigilama nunu olu la ka taa se u ka bolimafɛn dɔw kɔni fɛnɛ o ma o bɛɛ lajɛlen na sa an ka fintigila ka kelen o kɔni bɔnɛna a ni na ni baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna sa an ka fintigilakaw baara kɔni o labɛnnen kɔni bɛ u bolo a ɲuman sira o fɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état-major général ye a ko k'a bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw olu ma ani ka tila tuguni ka taasi bila kɛ banbagatɔ ale somɔgɔw olu yɔrɔ la ala ka baara dali nɔgɔya k'o k'a ye a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka fintigilakaw olu ma ka tila k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye karogɛlɛn dinɛ tigilamaw ye u mana taa yɔrɔ yɔrɔ u kɔni bɛ tugu nɔfɛ ni ka dankariw la. Ɲɔrɔn du Sahel kaw ka Tijaniya kalifu général bado ni ale ye Elhaja Amadu Adi Tali ye a kɔni yirala ka fɔ ko ale ntanyana katiba masinakaw olu kɔni fɛ ni kunnafoniya in kɔni bɔra Al-Qaida an ka faba kɔnɔna la yanɔ nka kunnafoniya in kɔni ma tiɲɛtigiya an ka jamana marabagaw olu fɛ fo ka taga se nin cɛba in somɔgɔw olu fɛnɛ kɔni ma kuma in ni ka ale tiɲɛtigiya nin kuma in yɛrɛ kɔni fɔra bɔlɔlɔsira ale de fɛ n'an ko ma ko ojo min ni katiba masina Amadu Kufa a kɔni ye kunnafoniya in ni ka a yira ka fɔ ko Elhaji Umar Tal mɔden kɔni ko ale ntayana a yira ka fɔ miniti 4 bɔɲɔngo ni ka o kɛ kuma la a kɔnɔna la a miniti 4 na a y'a yira ka fɔ ko fɛn min ye kalifin ye ko olu kɔni ye a minɛ décembre kalo tile 26 tɛmɛnen o la a minɛtɔla kɔni na sa a jogina marafasira o fɛ o kɔni de kɛra sababu ye sa ni a kɔni ntayana nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kuma in ale tɛ se ka tiɲɛtigiya k'a sababuya kɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo ka taga se a somɔgɔw ma u si m'u da don kuma in ale la fɔlɔ ni ka a tiɲɛtigiya. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa ganakaw ka jamana ale kɔnɔna la bi janvier kalo tile 7 san 2025 Burkina Fasokaw ka jamana ɲɛma ale kɔni sera Gana faba o kɔnɔna la ni o ye Ibrahima Traoré a taa kun ye fɛn min sa o de ye Gana jamana ɲɛma ale ka sigili o la ni o ye John Dramani Mahama ye John Dramani Mahama ale kɔni kɛra jamana ɲɛma ye kabini décembre kalo o tɛmɛnen o la Burkinakaw ka jamana ɲɛma ale bisimila u ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛ ba yɛrɛ kɔni o la ni jamana ɲɛma kɔni sigi o bana wagati min na sa fɛn min ye tilefanatɔw mana dun wagati min na Burkina Faso jamana ɲɛma ani Burkina bɛ minnu sigilen bɛ Gana jamana o kɔnɔna la an'olu bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. An bɛ taa Niger jamana ale kɔnɔna la Niger jamana ɲɛma ni o ye General Abdurahman Chani ye ale kɔni ye bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ kunu janvier kalo tile 6 san 2025 k'a yira ka fɔ ko a ye Nigérien 2 olu kɔni ka jamanaden sɛbɛn ni ka o minɛ u la n'an k'olu ma ko nationalité o maa dɔ ye Mahama Sani Ali Adam ye ni bɛɛ b'ale wele ko Seloué ka taga se Ali Adam ma b'ale wele ko Seloué Ali Adam ka taga se Abusada Benna Ali Oma ni maa 2 bɛɛ lajɛlen kɔni ɲangira k'a yira ka fɔ ko ni maa ninnu kɔni de tun bɛ ka hakili wasuwasu ni ka o lase jamana kɔnɔdenw olu ma basigi ta fanfɛla o la ko ni maa 2 ninnu kɔni ye gɛlɛyaba ye jamana ale ma k'a sababuya kɛ fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ diinɛ tigilamaw ka olu lase ɲɔgɔn ma u bɛ ko o ko damatakulu ni ka o de kɛ. An bɛ taa Senegalkaw olu fɛ yen nɔ Senegal minisiri ɲɛma ni o ye Ousmane Sonko ye ale kɔni Emmanuel Macron ni ka a jaabi Emmanuel Macron min ni ale kɔni kumana bɔlɔlɔsiraw olu kana la min n'a y'a yira ka fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi olu ka kɛlɛkɛcɛw kɔni tali ni ka bɔ farafina jamanaw olu kɔnɔna la farafina jamana ɲɛmaw de kɔni ka sigi ka kuma ye o ye a bɛ kɛ i n'a fɔ ko nin jamana ɲɛma ninnu kɔni bɛ ka kɔkankali de kɛ Faransi ale la nin kɔnɔna la sa Senegalkaw ka minisiri ɲɛma ale kɔni y'a yira ka fɔ ko Emmanuel Macron ye nin kuma minnu ni ka olu fɔ olu to u yɛrɛ ye nin kuma in kɔnɔna la k'a sababuya kɛ tiɲɛ kuma tɛ a la olu ye nin hakilina in ta u yɛrɛ ka hakilina o de la k'a sababuya kɛ Senegal ye jamana min ye a ka hakɛw b'a yɛrɛ bolo wa Senegal ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛnɛ bɛ a yɛrɛ bolo. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damana de tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.